lamini na bolomana dugu Mali kɔnɔ Mali kɔ kan journaliste Seydou an bɛ bɛɛ lajɛlen fo n'u waliɲumandɔn marhabu journaliste di k'a dɔn an sigira kɛnɛ kan laadala jɛmu anw fɛ yan sɛbɛnfura minnu bɛ laadala bɔli kɛ journaliste di k'a dɔn jamana kunnafoni a b'o de maa na nɛgɛw karafe sɔgɔmada in na falenba kɛra min ye Gibson control denmisɛnninw ningama ngilikungilaki ani wulikajɔ ni cɛsiri ni tubabukan duman ka fɔli duman sarada jibi a b'o kɛ wula o wula nka nɛgɛ fana i k'a dɔn a y'o sɛbɛkɔrɔ matarafa n'ale bɛ ɲɔgɔn fɛ duman tɛ kɔtigɛ i k'a dɔn min ye ŋɛɲɛkɛ o fana tɛ kɔtigɛ jibi i bɛ se min na o kɛ n'i ye yamaruya d'a ma anw b'an jɔ a la awɔ n dɔgɔnin don jibi c'est mon petit frère ah bon non jibi il doit être plus âgé que toi non l'apparence trompe ah bon jibi ni maa min don radio la i y'o dɔn wa Benson ah oui d'accord jibi voilà daba tungora naam ntori nɔbɔ kuma o y'a jima ye siga t'o la bala cogo bɛ di journaliste Seydou ni ala b'a fɛ ka wulu lebu a bɛ joli bɔ a kunkolo camancɛ la journaliste Seydou k'a dɔn bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le sursaut sɛbɛnni kɛba rédaction u farala ɲɔgɔn kan ka sɛbɛnni in kɛ journaliste Seydou k'a dɔn ayiwa tajuru sara bere de ka jugu bamanjiw olu ka bingani ani sonyɔni journaliste Seydou k'a dɔn min kɛra an ka sɔrɔsiw la tile fila in na a juguyara dama tɛmɛna sabula n'i ye ko ta k'a lajɛ min ye duwakun furanjɛ ye duwakun laban i b'a ye k'a fɔ an ka sɔrɔsikulu i k'a dɔn u ka wuli ka jɔn di cɛsiri dɔ ka falen i k'a dɔn dɔwɛrɛ ka taa o de senfɛ taa ka segin la denmisɛn jiniw i k'a dɔn sina ka taa ngɛlɛnkɛ da u ye sira la journaliste Seydou k'a dɔn a kɛra makariko da ye sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye tesite journaliste Seydou k'a dɔn ko in kɛra ye kunnafoni yɛrɛ laban a nana sɔrɔ chef d'état major des armées la journaliste Seydou k'a dɔn min kun fɔra fɔlɔ cɛ 11 maa 11 o tununa maa 14 awa olu jogina 8 da ka jugu kosɛbɛ a ko i k'a dɔn bamanjuw ka fanfɛla la maa 7 o fana su yera nka min kɔni wulikajɔ ni dani sɛbɛ ye ani sɛgɛsɛgɛli o nana jɔ min na maa 33 journaliste Seydou k'a dɔn o de kɔni dajira an ka sɔrɔsikulu la 14 olu jogina nka min ye bamanju ye maa 20 fana tora sisi la u ka fanfɛla la sɛbɛnnikɛla ko in kɛ furadama kana bila bila min ye sɔrɔsi ɲɛmɔw ye ani camancɛ fanga ɲɛmɔw journaliste Seydou k'a dɔn dabuw ye sunatuw ye sabula n'u y'u da k'u miiri nin bamanjɛ wale in kɛra kɛcogo min na maa si den kelen ma faamuyali sɔrɔ a la a bɛrɛta journaliste Seydou k'a dɔn nin ko in kun man ka kɛ nin kun man ka sɔrɔdasiw sɔrɔ sabula baaraw fɔlen don k'a tila mɔɔw ni ɲɔgɔn cɛ tubabu sɔrɔdasiw bɛɛ Mali sɔrɔdasiw yɛrɛ bɛɛ nka nin ko in kɛcogo kɔni a ɲɛ de bɛ ɲini i k'a dɔn min bɛ se k'a to a bɛ ɲɛdɔn cogo min na nka yan'o cɛ journaliste Seydou k'a dɔn maa minnu kɔni f'ale filɛ nin ye i k'a dɔn a tɛ to yen journaliste Seydou k'a dɔn colonel Sajo Awa Kamara i k'a dɔn o yɔrɔ bɛɛ a ye welewele da kɛ ni ka wuli ka jɔ kɛ janajaw kelen kɔfɛ ayiwa an ka sɔrɔdasiw olu janaja kelen kɔfɛ ka dugawu kɛ ka jamana yɛrɛ bila makariko la journaliste Seydou k'a dɔn wuli ka jɔ nana boloda ka cɛsiri boloda ninnu u mana kɛ sana u mana kɛ dugula journaliste Seydou k'a dɔn n'u bɛ dugukolo jukɔrɔ u ka ɲini joona o yɔrɔ bɛɛ i k'a dɔn sɔrɔsikulu ye labɛn kɛ i k'a dɔn weekend tɛmɛnen na kunnafoniw ye min kɔni fɔ o jɛlen don journaliste Seydou sabula fiyɛfiyɛ min ni bamanjuw bɛ munumunu na a kɔnɔna na a ka bon kosɛbɛ journaliste Seydou k'a dɔn u nana giri kɛ i k'a dɔn anw t'a sɔn dɛ an ɲɛ b'an natɔ la wa an bɛna aw de kama ka n'a fa ɲɛngwɛ o yɔrɔ bɛɛ sɔrɔdasiw ye koro k'u la cɛ 37 journaliste Seydou k'a dɔn awa jahadimaw o su dara maa 50 u y'olu sɛbɛkɔrɔ jogi nɛgɛden minnu minɛ k'a bɛɛ lajɛlen sɛdensiri ka taa n'u ye Kidali i k'a dɔn dɔgɔtɔrɔso la u bɛna taa ɲininka journaliste Seydou sɛbɛnnikɛla ko u ma da u ma u b'o taa ka segin a n'o nani na min ye jahadimaw ye u bɛ girin u bɛ su girin u bɛ tile girin journaliste Seydou k'a dɔn cɛ 50 wɛrɛ min ye guruma fanfɛla ye u taara olu da k'u kantigɛ c'est ça j'aime mon armée comme ça dibi kana du la ala ko colonel Sadio de wa e ko jɔn bɛ fɛn kɛ ayi ministre min bɛ kisɛ kunna non fo k'an fari foni journaliste sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn an ka mɔɔw ma sa gansan journaliste Seydou k'a dɔn sɔrɔdasiw ye jurusaraba de kɛ jurusara in kɔni e ko jahadimaw nin bɛna u yɛrɛ yɔgɔyɔgɔ kosɛbɛ ka bɔ u cogo la journaliste Seydou sabula n'i y'a ta k'a lajɛ jɛrɛjɛkulu min n'u k'a ma organisation islamique au grand Sahel journaliste Seydou k'a dɔn ayiwa min ye wulikajɔ ni cɛsiri ye ko in fangaba b'olu de kan a ko armée kɔni ye dimi bɔ sen dimi min ni mɛnni bɛ kɛ k'a lakali nka min ni min bɛ fɔ ani min ɲɛ bɛ ɲini
ni ɲɔgɔnna bingani wale de kana kɛ bilen wali sodu konde kan ka kɛ ka jateminɛ kɛ o nka n'i ye ko ta k'u lajɛ i k'a dɔn a wasɔrɔso ko a gundo ka bon kosɛbɛ sabula a bɛ fɔ e k'i janto nin na e k'i janto nin na n'o dɔn ɲina n'a ta kɔ bɛɛ jɔn sodu ko bɛɛ bɛ tiɲɛ nin kun ye sɛbɛn ye a ɲɛ min zalo ka bɔ le sursaut kɔnɔ a ka bi bɔli la e k'u ye dɔw siri de wa jogininw k'u y'o siri wa maa 50 nɛgɛ dabu la k'u cɛ ka taa n'u ye dilabitani maa jugu ninnu na awɔ u ye munɛ don a non munɛ tɛ o de b'a to a ɲɛ bi dɔn ayi a bɛ 50 ni 8 a bɛ 50 fa ka taa 8 m'a ɲɛfɔ a bɛ 50 de fɛnɛ fa ye n'u bɛɛ farala ɲɔgɔn kan a ɲɛ bi dɔn kosɛbɛ dɔ bi dɔ t'o dɔn ayisa bi ninnu siri wa a b'u da k'u siyɛ ni gandɛgɛ de u sogo boso ka u fili cɛɲɛ la ye ka taa u ka sira fɛ Sadio kan ka ne wele de n ka to kɛ n taara k'o biɲɛ na don o wallahi je deviens cannibale awɔ naam an b'u faa k'u fili dama tɛmɛna ne bɛ n tɛgɛ don o bɛ kɛ ni kɔni sɛbɛn ye an ko min ma le malien Mali den Yusufu Sangare nin y'a ka sɛbɛn ye Yusufu ko i ye janfa min fɔ n'an ka sɔrɔsiw binna a la janfa in fɛn min ye Barikani ye ko Barikani a ye dɔ ɲɛfɔ a la a ko n'i y'a ta k'a lajɛ T-Site marisikalo tile 15 san 2021 ntɛnɛndon ye an ka jamana kɔni a dusukun kasakasara kosɛbɛ sabula fɛn min ye sɔrɔsi ŋana cɛ 33 Mali fanfɛla la o de taara da joli la ni kɛnɛ karaba sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye nin ko in ye marisikalo tile 15 tile yɛlɛmalen kɔfɛ wula waati fɛn min kɔni ye an ka sɔrɔdasiw ye waati min u bɛ T-Site magɛ maa dɔw kɔni bɔra tu kɔnɔ a na kɛ olu kun sigilen bɛ k'an ka sɔrɔdasiw kɔnɔ u ye ko in labɛn tile caman ni ka janfa labɛn k'an ka sɔrɔdasiw kɔnɔ sɔrɔdasiw bi surunyaw la u hakilila tigɛlen don fɛn min ye marifa ye o minɛlen b'u bolo u bɛ siraka u bɛ ɲini ka surunya do T-Site da fɛ waati min karaw kɛr'u la sɛbɛnnikɛla ko a ko nin ko in maa mobilitigi joli n'o ye juguw ye olu de nan'u da T-Site da fɛ ɲininkali de bi kɛ o tuma T-Site kaw de ye armée janfa wa jɔnni de ye an ka sɔrɔdasiw ka information a n'a kunnafoni jɔnni de y'a di juguw ma u k'a dɔn an ka sɔrɔdasiw bɛ nin yɔrɔ in na sɛbɛnnikɛla ko a ko sɔrɔdasiw kun bɛ sira de fɛ ka taa maa min bi ka taa k'o taa sira dɔn k'o tɛmɛ yɔrɔ dɔ cɛncɛn sanfɛla na k'a dɔn k'a fɔ u bi tɛmɛ nin yɔrɔnin fɛ tɛgu ka t'i daw ɲɛ sɛbɛnnikɛla ko janfa bi janfa jugu sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ waati min u n'an ka sɔrɔdasiw kɛra ɲɔgɔn na o y'a sɔrɔ sɔrɔdasiw kɔni u labɛnnen bɛ nka ko in yɛrɛ de teliyar'u ma kosɛbɛ sabula maa ninnu y'u labɛn maa minnu tun bɛ ka taa an ka sɔrɔdasiw la u ti maa 100 bɔ nka maa minnu dar'u attaquer u ka ca ni cɛ 200 ye ani u ni pick-upw jɔlen don sɛbɛnnikɛla ko an ka sɔrɔdasiw ye kɛlɛ de kɛ i bɛ mugu ci min dɔn u ye mugu de ci fo ka taa fɔ k'a to ten sɛbɛnnikɛla ko a k'u ka mugu ci a n'u ye kɛlɛba min kɛ o de kɛra sababu ye ni jihadiste ninnu ni maa 20 fara u ye maa 20 fa u ni cɛya de sara u ni cɛya de sara ni cɛya ye wallahi ala nin bɛɛ ye mugu ci fo k'u kama mugu awɔ a bɛ kɛ ten de koyi sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ waati min ko nana gɛlɛya kɛlɛ kɔni jɛra an ka sɔrɔdasiw bolo o tuma u yɛrɛkɛla u yɛrɛkɛlen o y'a sɔrɔ u ye kulekan bila dɛmɛ bɛ se ka na cogoya min na o yɔrɔnin bɛɛ maa min deliyara ni bɛɛ ye o ye force Barikani ye sabula o ye MINUSMA wele ka Barikani wele ka Mali armée wele nka min ka avion ka teli bɛɛ ye o ye Barikani ye Barikani ka avion ba 2 bɛ yen n'o ye kɛlɛkɛ avion ko min ma ko Tigre o Tigre ninnu olu de nana ni kana fɛn min ye yɔrɔ ye ka na yɔrɔ salo u kɛlen ka yɔrɔ salo olu nana kisɛ filili daminɛ fɛn min ye mototigi tan ye u ye kisɛ kɔni fili olu ka ni k'olu fa bamu kɔni kɛra sababu ye ni ka olu fa o yɔrɔnin bɛɛ u ye fa bɛɛ lajɛlen yaala ka taa ka segin kilo 50 kilo 100 k'a lamunumunu u ma foyi ye maa ninnu kɛra i b'a fɔ don na dugu jukɔrɔ dugu don de kɔrɔ o nka a ɲɛ dɔnnen don sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko in kɔni kɛra tan cogoya la o tuma fɛn min ye ko in ye i y'a fɔ cogo min a ɲɛ de bi ɲini sabula janfaba bɛ ko in na o tuma ko in ka taa sɔrɔdasiw jala min minisiri min n'a bɛ sécurité kunna n'o ye colonel Sadio Kamara ye a yɛrɛ taara sɛbɛnnikɛla ko Sadio taara kɛnɛ kan sɔrɔdasi denmisɛn minnu dora ani sɔrɔdasi ŋana cɛŋana minnu dora ni officier ninnu a taara fɛn min y'u ka janaja ye o kɛra jamanakuntigi bandaw tɔgɔ la a ye tasi bila kɛ a ko n'i y'a ta k'a lajɛ
kɛ fɛn min ye ni maa minnu zalen filɛ u sara jamana ye u sara ka marifa t'u bolo u ye kɛlɛ kɛ ale yɛrɛ Sadio bi waso n'u ye sabu don min ale yɛrɛ fɛnɛ bɛ Gawo ani Tesiti ni ɲɔgɔn cɛ ale yɛrɛ ye kɛlɛ kɛ ta o don ale ni Gamu bɛ ɲɔgɔn nɔfɛ a ko nin denmisɛn minnu filɛ nin ye u y'ale kunkɔrɔta kosɛbɛ o tuma fɛn min ye jamana ye a ka wale ɲuman dɔ ni tasibila o b'u ye u kɔ jamana hakili bi t'u la o dɔrɔn tɛ minnu jogina Sadio labanna fɛn min ye olu ye maa 14 de kun joginen bɛ a taara ka taa médaille da u disi la u joginen sɛbɛnnikɛla ko a ko médaille min dir'u ma o jar'u ye caman b'a la kisɛ y'o sen kari kisɛ ye dɔw bolo kari nka wulila k'u jɔ ka dɔ kɛ ni de fɔra kisɛ ye dɔw sen kari kisɛ ye dɔw bolo kari u wulila k'u jɔ n'u senkaribaatɔ ye ka dɔ kɛ ka gardabu gosi a ko ka gardabu gosi sɛbɛnnikɛla ko a ko an ka sɔrɔdasiw nin ma siran nin na u ja minen bɛ kosɛbɛ sabula olu y'a dɔn ka f'u taara kɛlɛ de kama u sigilen bɛ nin ye sɛbɛnnikɛla ko wulikajɔ bɛ sen na maa 2 wɛrɛ bɛ yen minnu kun taara ka na Gawo olu ka furakɛ olu fɛnɛ fatura ye o maa 2 janaja kɛra Sadio a taara o janaja kɛyɔrɔ fɛnɛ la sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko in kɔni nin k'an ka sɔrɔdasiw sɔrɔ nin waati gɛlɛnw tɛmɛnen kɔfɛ min y'an ka sɔrɔdasiw sɔrɔ bi a ɲɛ de kan ka ɲini renseignement kunda a ɲɛ kan ka ɲini sigidaw la minnu bɛ n'olu kɛlen bɛ ka kunnafoni juguw ni k'a ta ka di jugu ma n'o tɛ bɛɛ k'a fɔ nin n'a ɲɔgɔnna falen jugu bɛ se ka da an ka sɔrɔdasiw kan tugun fɛn min ye sɔrɔdasi denmisɛn caman bɛ yen olu kɔni y'a jira k'a fɔ o tɛ se ka kɛ tuguni nka ko min kɛra ni ko min kɛra Ala fɛ o kɛra min bɛ kɛ sa o de ye wulikajɔ ye a ɲɔgɔnna wɛrɛ kana kɛ kunnafoni filɛ nin ye an ye min zalo ka bɔ le malien kɔnɔ a ka bi bɔli la Jɔnti Seydou ni k'i bɛ datu fɛn fɛn ma bɛɛ tɔmɔ min'a bɛ laban ka n langoloya Jɔnti Seydou k'a dɔn n bɛ n geleku n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma l'interdit de Bamako furanjɛw Jɔnti Seydou sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn an ka kununko maana min ye jamana in ye politigima nafolotigi de ka ca politigima so de ka ca wa politigimaw de ye jamana in dafiri ye ayiwa i k'a dɔn kabini kununko ka n'a bila bi la Jɔnti Seydou i k'a dɔn maanifi bɛ ɲinɛ n'o tɛ a ko i k'a dɔn miliyari caman de ye k'a sɔrɔ jamana ka so k'a san jamana ka dugukolo k'a san Jɔnti Seydou i n'a sɔrɔli man kan a ko politigimaw don a ko i k'a dɔn jamana ye milliardaire cayara Alifa Umaru Konare tile Amadu Tumani Ture tile Ibrahim Boubacar Keita tile a ko i k'a dɔn ninnu ye ɲɛgɔnw de ye subaw don ninnu de kelen bɛ k'u disi da jamana démocratie kan foyi tɛ dilan Jɔnti Seydou n'u da t'a la foyi tɛ ɲɛ n'u ma wele san 1992 Jɔnti Seydou i k'a dɔn a don ayiwa politikimɔgɔw bɛna fanga na dɔw ka dulɔki faralen i k'a dɔn ayiwa to ni natɛ dɔw ka so Jɔnti Seydou i k'a dɔn u nana fanga minɛ ten gami i k'a dɔn u nana sɔmi k'a dɔn k'a fɔ ko in ka di Jɔnti Seydou i k'a dɔn kabini u b'a mugan da fo ka laban k'a miliyari ta Jɔnti Seydou fo ka jamana yɛrɛ bolo langoloya wa hali bi n'a ka bi u dan bɛ jamana disi la Jɔnti Seydou i k'a dɔn u tɛ fara a la ni jamana ma ban walima olu ma ban Jɔnti Seydou i k'a dɔn Mali a tɛ kɛ Mali ye abada wa démocratie don dɛ an gulela an jamana Jɔnti Seydou i k'a dɔn démocratie a kana Mali kɔnɔ Jɔnti Seydou i k'a dɔn n'an kun y'a dɔn démocratie bɛna ni min ye a bɛna min da jamanadenw kan Jɔnti Seydou i k'a dɔn maa kalanniw ani politikimaw bɛna min kɛ jamana in na n'an kun y'a dɔn Jɔnti Seydou i k'a dɔn Mali tɛ don démocratie la a ko Bill Haq e ka jateminɛ kɛ min ye Alifa Umaru Konare a tile gouvernement min sigira Jɔnti Seydou i k'a dɔn dɔ bɛ bɔ dɔ bɛ na dɔw yɛrɛ bɛ taa ko 2 taa ko 3 kɛ Jɔnti Seydou i k'a dɔn u nana kegunya kosɛbɛ min ye wari ye u nana o caman de desu yan o y'a sɔrɔ jamana de bɛɛ lajɛlen ye en tout cas minnu kɔni b'a la n'olu dalen don démocratie la olu bɛ kule la démocratie Jɔnti Seydou i k'a dɔn o y'a sɔrɔ ninnu min ye adama fanga ye olu kɔni bara k'a salo k'a da kɛrɛda fɛ maa jumɛn b'u la Jɔnti Seydou i k'a dɔn min ye bololangolo ye walima min ye fantan ye a k'u labanna jamana sɔrɔ bolo ani jamana ka du ani jamana ka sow Jɔnti Seydou i k'a dɔn o labanna k'o tila u ni ɲɔgɔn cɛ a dɔw tulomadara a dɔw feerela o maa ka dɔgɔw la Jɔnti Seydou i k'a dɔn minisiri kɔrɔ Alifa Umaru Konare tile la i k'a dɔn ayiwa jamana bâtiment 2 walima 3 tɛ min bolo Jɔnti Seydou k'a yɛlɛma k'a to a ye a ko k'i bɔ yen Jɔnti Seydou k'a dɔn politiki jugu u nana o sigi sen kan Jɔnti Seydou k'a dɔn munumunu salo fa bɛɛ lajɛlen la jamana maa kalannen de ka dɔgɔ Jɔnti Seydou k'a dɔn olu minnu ye maa kalannenw ye n'u bi kodɔn Jɔnti Seydou k'a dɔn jango Adama Alifa Umaru Konare san 1992 kana bila 2002 a y'a i k'a dɔn jamana in milliardaire kɔni bolongo de bɛ ɲɛsi
ca masa journaliste de k'i k'a dɔn politique maaw damanda u nana jamana in boso waati bɔ Adema kun koyi sabula Adema ministre minnu fɔra ɲɔgɔn kɔ fandanda si ye a bɛɛ lajɛlen ye banna ye nafolo min b'u kun journaliste du ni Ala yɛrɛ m'a fɔnɔ ka b'i da i k'a dɔn danda la a ko Alifa Umaru Konare journaliste de k'a dɔn a donnama in kama démocratie nakuma don min ye se bi jamana minnu ye journaliste de k'a dɔn u nana wari ta k'a sarada Mali kunna miliyari caman de a bi don su a bi don tileda fɛ journaliste du i k'a dɔn jamana kun kan ka wuli ka jɔ minnu kɛ ni ka ɲɛtaa minnu kɛ a kelen de ye min sera ka kɛ sabatifɛn ye u labanna tu ka fɛɛrɛw tigɛ journaliste de k'a dɔn a jamana nafolotigi kɔrɔ minnu bɛ yen u nan'u ni da olu ni kan journaliste de k'a dɔn n'olu nana ɲɔgɔn sama sabula min ye jamana jagokɛla ye jura kan ka kɛ waritigi ye sabula ale de kan ka caw kɛ ka sanni feerew kɛ u ɲɛ nana bɔ olu fɛ u y'olu bɛɛ lajɛlen gɛn kelen journaliste de k'a dɔn maa 21 milliardaire o nana sɔrɔ o donnama in kama Banque mondiale de y'a kuma fɔ journaliste du a ko i k'a dɔn maa 16 nin bɛɛ lajɛlen ye ayiwa Adema dankɔrɔbaw de ye maa 16 milliardaire nana sɔrɔ a donna min kama jagokɛla kelen bɛ yen u taara u munumunu na Ala ka hinɛ na min ye Bakɔrɛ Sila GGB journaliste du i k'a dɔn wulikajɔ o y'a cɛsiri kɛ ka wulikajɔ kɛ u bɛ dɛmɛ jogo fɔn fɔlɔ u y'o kɛ journaliste du i k'a dɔn nka min di laban u ti ɲɛ min k'a dɔn Adema fanga laban nana dafiri Alifa Umaru Konare y'a yɛrɛ ta a don ni bi cɛ a dama don kuma na journaliste du i k'a dɔn Amadu Tumani Ture u nana jateminɛ kɛ u ka kule k'a kun ye ni n kɛra masakɛ ye maa ma b'a la jamana in kɔnɔ k'a fɔ e kɔni ye ŋanamu kɛ i ye sonyani kɛ n b'a boso ka b'i dafɛ vérificateur général nana sigi journaliste du o nana jateminɛ caman kɛ maa joli bɛ yen olu jateminɛ na journaliste du a k'i b'a ye k'a fɔ min ye maaba ye Mali kɔnɔ milliardaire maa 100 o nana bange tuguni a jugara régime Adema journaliste du i k'a dɔn u ye dɔ kɛ u ye danfɛnjugu dan dɛ démocratie ma ɲɛ journaliste du k'a dɔn nkalon namara dongo don kuma duman journaliste du k'a dɔn ayiwa sunkalo ma se sukoronin bi di mɔgɔw ma i k'a dɔn seliw ma se fininin bi di journaliste du k'a dɔn hadamaden kɔni bɔlen don ka don ɲɔgɔn na maa si t'a dɔn i bɛ taa yɔrɔ min i bɛ na yɔrɔ min journaliste du a k'i k'a dɔn ayiwa Musa Tarawele su i k'a dɔn a bɛ sɔn ka kasi bi sabula Musa n'a ka ko bɛɛ nin ɲɔgɔn na dakabana wari dun ani jamana janfa a ma k'a tile la journaliste du k'i k'a dɔn démocratie de nana ni nin bɛɛ ye nka ko jubaju ye Alifa Umaru Konare o ka fɔ journaliste du a ko i k'a dɔn o nana bɔ yen Amadu Tumani Ture journaliste du k'a dɔn a y'a se kɛ a ye wuli ka jɔ kɛ hali ni suɲɛni kɛra a tile la journaliste du k'a dɔn a tamasiyɛn dɔw yera a ka waati la min b'a jira k'a fɔ jamana jɔli ani jamana bɔli dibila i k'a dɔn a ko bɛ n kɔnɔ journaliste du k'a dɔn maa da y'i se sɛbɛnnikɛla ko u nana bɛnbɛn bɛ sigi ka wuli ka jɔ sigi sen kan journaliste du k'a dɔn a ko yɛrɛ laban nana dakolondi min ye Manden masa ye a baara banna i kɔrɔkɛ wa tout c'est fini Laji Burama i kɔrɔkɛ awɔ a ko bɛɛ tiɲɛna ale tile de la n jatigikɛ de don i jatigikɛ awɔ milliardaire ma kɛ 100 la dɛ a kɛra 1000 ye journaliste du Ibrahim Boubacar Keita ko aw t'a ɲɛdɔn i k'a dɔn u nana fɛɛrɛ ni dabali tigɛ journaliste du i k'a dɔn politique maa zélo fɛn o fɛn bɛ yen i k'a dɔn a y'i nin bɔ a bɛɛ lajɛlen la n nsɔmɔw n teriw n jɛɲɔgɔnw a ye hi k'a kan n denw a ye hi k'a kan n ka jeliw an bɛ ka jeliw Manden masa ka jeliw a tata bambow a ba bɔ daɲɔw ayi kana nsɔmɔw to a fɔ jeli dɔw kɔni ye nafa sɔrɔ jeli dɔw ye nafa sɔrɔ dɔnkilidala dɔw ye nafa sɔrɔ nka anw ɲamakala minnu bɛ yen anw ko ma diya ye fiyewu anw ma foyi sɔrɔ aw bɛ tiɲɛ fɔ kojugu ɲamakala tiɲɛfɔla Manden masakɛ walahi n'a kun ye ne sɔrɔ ka bila a kɛrɛfɛ fili caman y'a sɔrɔ a kun tɛ don la jeliya y'o de ye i ka tiɲɛ fɔ jatigikɛ k'a bilasira e kun tɛ foyi sɔrɔ e bɛ tiɲɛ fɔ kojugu wala e tɛ foyi ne kɔni b'a fɔ a ye trop fara ni min filɛ taa ka segin la so kɔnɔna na a gɛn nin tɛ maa ɲuman ye ne tun b'o de fɔ a ye awɔ i denkɛ bɛ nin na yan n'i ma nin dabila fanga bɛ tiɲɛ non yɔrɔnin kelen n'e kun y'o fɔ an bɛ kuma a fɔ ko e kana don journaliste du walahi ni ne kun ye IBK ka conseiller IBK ka deuxième mandat n b'a fɔ a ye IBK sisan ko dɔ sera di a fɔ i den a k'i présenter députéya la mais a ka battu awɔ i ye stratégie ya awɔ Karim kun b'i présenter députéya la a bɛ ci mais a b'i battu a b'a fɔ ko n jɛna ko n battira n bɔra a la ça c'était bien première stratégie
Deuxième stratégie. Je dis quand Mama Bala Kabi Koulou Kalapuma ni Fena, c'est-à-dire Gelabani Mamanche. C'est-à-dire il allait finir son mandat en beauté, en perspective, c'est-à-dire en charme. Mamounou Koulou Kalapuma. M5 ya. Aïe, ouais, sur M5 m'a créé ça. Il m'a deuxième mandat. Mon M5 ko fora. C'est-à-dire que ado URD. URD de Kumbe Fangana Kosobe. Olu de opposant. Ani CDR. Apmolu de Wele. Bon, maintenant, dans son Jamana Flani, nous devons dire oui. Maintenant, qu'est-ce que vous voulez qu'on fasse? Avec Posso Doumo, before vous faire, baby mi, baby, moi, m'académie et bebo fo. Aka Fanga Biba Soutrale, Allah Fiale. Je ne sais d'où Jamana Bibara Fanake, et ça allait être une bonne continuité. Na et Karimoudia, Warren Minou, ni Femme Minou Babul, Aka faire que de gauche à droite. Machou Daibli. Personne n'allait voir Karim. Karim ma fa warlaw. Non, allez à que Bafani Kilichedi. Mabifasa, je sais d'où Mabifa. La stratégie était simple. Guerre Voutike, guerre Kundike, M5 Koutinable, et coup d'état, Foué Kundike. Il allait finir son mandat en 3 ans, en beauté, et le pays allait continuer. Et voilà, c'est le problème. Après, Ibeka commencera à laver. Nibeka Boraï, en positionné. Dès on commencera à laver là-bas. Je sais d'où. On est comme on a des Mounouni Joro Manga, Koublo là, pour que Sinima Siniganama n'a pour Toraka Biolutique. Bon, alors, c'est mal calculé. C'est mal calculé. Député qui a voté, tu casses. Tu casses. Simple comme bonjour. Tu casses. Ambisek bon, hey, Jamana, vraiment, ni député voté à Mania. À Boatira, Ambisek Abeka. Tu prends ta responsabilité. Wallahi, Malidou Moukoulé, Halissamba sur le mot, la Ibeka. Ben, même, c'est malheureux. Anya fouillé. Uma on gop mame. Na kunjiro mayun. Ibeka kun dale do otage là. Je le vais. Munu gera député Gallo Kangé. Oh fana bimbanto dala kulo dewo. Bimbanto dala kulo dewo. Ma biu. Bingo fla. Ma bi. Journaliste du semaine gala ko. Akika do adema etiani chamange. Okera. Journaliste do akika do politique ton. Uye tiani chamange. Milliard chama dashile du buru. Journaliste do hali binaka ba mali bidanga mina. Che wo che bala ni kibe kogla. Ni nunu madu nyoro soro. Journaliste do bi dlitike sabla warde bubu la shwane bu kun duk. Ni de ko tien. Nous madu nyoro soro fanga o fanga na. Obi korosien. O de la soro se demze nous zaka mebi. Ou ka gouvernement dit ka dodi place di politique mo manga lafia. Gouvernement d'union nationale. Non, c'est déjà bon comme ça. Il faut arriver au bon port. Non, on va prendre un premier ministre parmi les hommes politiques. Non. La transition, c'est pas de la politique. La transition est là pour un besoin bien déterminé. On est aux aguets. On est aux aguets. Petit, on est aux aguets. On va le dire. Ni mouye sebenye, anyemi mo interdit Bamako kono akabi bolla. D'abord, on a même une dégâts d'eau. Mi boni sebenye, angomi ma humanité. Ijo akan. Banikela ko fɛn min ye sibirido marsikalo tile 20 ye a ko jama caman bɔra ka taa se palais de la culture la taali kun ye min ye o de ye k'a fɔ fɛn min ye parti social démocrate ale ye jama wele nka jama welela ka min kan ani sigi taara kɛ ka min kan kɔrɔfɔw ma ɲɔgɔn ye e k'u ma fili ɲɔgɔn ka tiɲɛ ma a kɛra ala farankan ye n'o tɛ palais tun bɛ dɔgɔyaw la sabula maa caman dusu kasilen de jama warula ni gata maa dɔw bɛ yen minnu kɔni bɛ n'a fɔra olu ye k'a fɔ fɛn min meeting ngoni ye abina ke be de kama ani jamana ka basigi kama do fole do ya famuya ka fo ni ye sorasu la fasali ko ye ni ye transition de meni ko ye o kuma ma chama mbora kata umira ko transition go pumadu donc fana be fɛn min ye parti ɲɛma ye n'o ye Ismaël Sako ye ale ye conseiller présidentiel la kabi fɛn min ye régime kɔrɔ n'o ye Ibeka Kile ye ale ye président secrétaire conseiller ye présidentiel la a ye conseiller ya wuli ka jɔ ani baara minnu fɛnɛ kɛ o maja o b'a nɔfɛ a kanuba caman dara nka fan dɔ in fɛ jamakulu dɔ wɛrɛ bɛ se kɛra minnu ma k'a f'u kana an haminaw y'an hamina ye an bɛɛ ka jɛ ka don kulun kelen kɔnɔ o ye zone aéroportière ye minnu ka so cira ani fuwa kelen bɛ minnu ka so ka ko bina ci yarɔ jama ka ca sɔnikɛla ko nin jama baden de nana kɛ ka salifa
la nga min jateminɛ na o de ye k'a fɔ zone aéroportère maaw ɲa olu dusu kasilen don olu kɛlen bɛ ka guloki bilenman don ka musɔrɔ bilenman siri ka finikolon bilenman siri u bolo la o kɔrɔ an bɛ sitanɛ na ka sali bile bororo sali bilelen bɛ fan dɔ in fɛ maa minnu nalen don ko transition ko kuma bandere b'olu bolo a sɛbɛnnen b'olu kan vive la transition soutien aux femmes la transition est en bonne marche o sɛbɛnnen b'o kan k'a sɔrɔ ko in dabɔ k'u kun do ye koyi ko in dabɔra min kama bɛɛ kana jɛ k'i ka kuma fɔ transition dɛmɛ tɛ foyi tɛ naam sɛbɛnnikɛla ko a ko fan dɔ in fɛ ni tɛgɛrɛ fɔra ni maître de cérémonie ye kuma daminɛ a mana dakuruya kelen fɔ minnu bɛ n'olu bɛ transition dɛmɛ olu b'a fɔ vive la transition soutien aux femmes fan dɔ in fɛ transition de ye olu ka so ci fɔ a kelen b'olu ka so kan olu diminen bɛ ni transition ko kuma fɔra olu bɛ wo ci sɛbɛnnikɛla ko fɛn min ye jama ye ni jama fila nana doroko ɲɔgɔn na faamuyali mana a ma ɲɛ min kɔ minnu diminen don o jama de ka ca bandere bɛ maa o maa bolo vive la transition soutien aux femmes n'a b'a kan u y'olu labɔ kɛnɛma u y'u gɛn a kɛra n'i ma bɔ u bɛ bolokuru maga i la sɛbɛnnikɛla ko fɛn min ye jama in kɔni ye a nana ka na yoso yaasa ta ni ka jama in gɛn hali Ismaël Sako yɛrɛ a bɛ kuma waati min na o y'a sɔrɔ jama bɛɛ lajɛlen warula jama taara so sɛbɛnnikɛla ko fɛn min ye nin sigi in ye sigi belebeleba de kun don nka Ala ni kunnafoni di cogo man ɲɛ bilasirali ma kɛ ko yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ma sabati o nana koba in kɛ koba lankolon ye sɛbɛnnikɛla ko nka a ma tiɲɛ maa min b'a kunna n'o ye Ismaël Sako ye a bɛ se ka wuli ka jɔ ani labɛnw kɛ sabula jamaba de jigi dalen b'a kan n'i ye palais falen a kelen tɔgɔ la i b'a dɔn k'a fɔ fɛn dɔ de bɛ yen kunnafoni filɛ nin ye an ye min salo ka bɔ l'humanité kɔnɔ a ka bi bɔli la Joël Seydou i k'a dɔn ko maa gɛlɛ cogo cogo Tezara premier n'o ye da i kun i hakili bɛ lafiya an k'o min ka sɔrɔ ka segin ka na Asura wa Zara de Tezara mankan b'i ko la kana don o la binfala a ma fɔ binfala bɛ dɔ in na de Allah binfala t'a la sa a feereba dɔ de bɛ yen o de taara binfala ni fɛnw ɲagami ɲɔgɔn na a ɲamin'o de bolo anw bɛ Zara min fɔlɔ n'o tɛ mankan tɛ min na ɲagami tɛ min na o ye Zara ye an k'o min voilà Tumara dugu bɛɛ sira dɔnba i kunkolo ni ngolo feere t'i ba i bolo don sira fila taamaba i to an na wa walima a na kari o bɛ kɛ Joël Seydou n bɛ n geleku ni ka bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma 22 septembre yɛlɛma hɔrɔnya don fasiri kɛbaa to a de ko Seydou Jamutɛnɛ Seydou Jamutɛnɛ ko a ko n'a sɔrɔla wuli ka jɔ ani cɛsiri bɛ kɛ sababu ye jamana a ka bɔ nɔgɔ la jamana ɲɛtaa ka sabati Joël Seydou a ko i k'a dɔn minisiriw b'u sɛbɛn kɔrɔsɔn ale m'a fɔ ko minisiriw tɛ baara la dɛ nka minisiri min y'an ka a n'a yelen n'a ka sanayɛlɛ barika ka bon bi kosɛbɛ Joël Seydou k'a dɔn o y'i toama ye Seydou Lamini Tarawele n kɔrɔkɛ wa e ma fɔ n dɔn ma i toama don Joël Seydou c'est mon grand frère Joël Seydou min y'i toama ye ministre de l'eau des mines de l'énergie alamisa tɛmɛnen i k'a dɔn a taara bulon kɔnɔ CNT la députés m'u kali ɲɛji la sabula a bɛ min fɔ a y'a ɲɛdɔn a bɛ min fɔ a y'a sɛgɛsɛgɛ a bɛ min fɔ a b'a dɔn taa fa y'o ye Mali kabini indépendant taara don min ka n'a bila bi la don o don politikimɔgɔw bɛ nkalontigɛ ni namara la kuran tɛ tigɛ bilen ji donna kɔ la i k'a dɔn kuranjuru in nana ni kaviya in bɛ yen a k'i k'a dɔn a bɛɛ lajɛlen nkalonden min na min ye wulikajɔ ni cɛsiri Mali yɛrɛ da ka bɔ kuranko jate la projet i k'a dɔn Lamini Seydou a taara da députés tulo kɔrɔ a n'a misali i k'a dɔn a n'a nafa n'a taa fɔ hali wari bɛ bɔ cogo min na a ye nin bɛɛ fɔ a ye tiɲɛ de fɔ a ko projet min bɛ yen n'u k'a ma ko boucle nord i k'a dɔn ayiwa 225 kVA min ye Bamakɔ a n'a Lamini a ko i k'a dɔn o de bɛ kɛ sababu ye o kelen dɔrɔn de bɛ kɛ sababu ye min b'a to jamana in a bɛ fangaba sɔrɔ kuranko la kuranko dɛsɛ ni kurantigɛ i k'a dɔn ɲinɛ ko kɔsa a ko n'o tɛ min ni min fɔra ko dama min kɛra a ko i k'a dɔn wuli ka t'i mago la ale b'a ɲɛfɔ i k'a dɔn dɔnda la ale b'a ɲɛfɔ a m'a ɲini ka kɛ transition ministre ye ale m'a ɲini k'a fɔ a bɛna kɛ politique i k'a dɔn ale ta ye waatinin ye jamana bɛ nafa sɔrɔ fo ka taa fɔ min kɛra ale b'o to a dunna de ɲɛ
min ye Seydou Lamini mami na ni kuma in bɔ wari bɛ sɔrɔ cogo di agence française de développement AFD a ko i k'a dɔn labɛn dɔ kelen don Mali gouvernement n'u ni ɲɔgɔn cɛ n'u taara nin sira in fɛ ka taa nin sira in fɛ miliyari 36 n'a kunkan fɛ a ko i k'a dɔn min yɛrɛ juru bɛ se ka ta k'a sara san 25 kɔnɔ a k'o bɛ se k'a ɲɛ sɛbɛnnikɛla ko nin fɔ député wulila ka b'u sigiyɔrɔ la k'u jɔ k'a lajɛ i k'a dɔn Seydou Lamini jɔ ko a la i ye ko in ɲɛ dɔn Johnny Sedou, il y a ministre de l'eau, des mines, de l'énergie, Mini Toama Sedou, Lamini et Traoré. Johnny Sedou, a qui cadon, Mamina niveau. Débuté Bella Gile, Fon for Be, I was Salcono, ma Bikono Doni Duru, Beko Bila Kanjana. Johnny Majanai, Oma Masoro. Johnny Datala, Oma Masoro. Kurakoni, aba deshi kata fo basabu zeni. Abi mama ba fo basabu. Ibanga kurachian. Basabu mumbe ni kurabita dam. Ili kurachi. Izinu place B. Docteur place B. Ballonnayoro place B. Machine ba munumbe. Nubi kura tourner. Ou place B. Kene ba mveo. Kene ba fe de nga andita. Foi manda basabu. Dugutiki ko ki kata gai chike yoro dima foi ko beitai kwa mi njige nyina akenza mo la bolo Johnny Sedou sebenegala ko akwika do mi nye Sedou mi nye awa Lamini Toama projet mi na bi kesisa ika do sini masini ngena tala de akuno te ulika jodo kera ordonnance do be numéro 2020 mi nye 005 PTRM mi ngera novembre ko clé fla en 2020 akwika do yamriya anu ulika jo Bamako ya oromuko ika do mekolo clé tan saba bengera ka gouvernement no lu ni nyuanje awar dale doyi kadamunga uko de ma ko fida fon fida ako war dalilo kadamunga nimi baraka zeni ngoli ako puma mi nye kurai tamana ako dadde ne do apuma kan wati do sere sa puma nunu mbele jele ka dakena ka ni manye ka fo jamana bi yiruwa atita tinya foliko ni maje jamana bi yiruwa atita ka do kokele keliko o kokele de keli o de ka teli ika do na munumunu salo ni jate jawnye sanduru sanworo ako ni yokota ka laje yoro minu mbe ni wulika joka nga kay na fo kai sigaso segu ako projet o bele jele fana nyene bolo do ka ba atanya koro ni yewa o ka kala ka laje ma bi konondo ni saba o yibolo koro da kwanzona ma ma soro mi ngo ka mai ma ma soro mi ngo ndatala Johnny Sedou sebenegala ko ministre des mines énergie de l'eau ako projet minu ba bolo jamana yelengula ani jamana yere cheboli ani nyeta ni hakilina obe faranyo anga chugomi ako ni projet wu ana jatemena na fe bele jele sanvla dama Johnny Sedou ikado Mali bi bo kurango gelela ya ni jewuli che kwada agela tege tuguni opuma ministre ikado shifindo demsenindo ako ikado jamana yizenga na jamana nyanena politique puma ngaloni namara mo negeni aletishi ayi mi ya kojani kai kurango ya albatros ale de ya gnopoyu mais non ma flabula munun be ministre nununa obi chien fo de ina fo junjun i demso kajatu konare alpha umar i demso za yemi di chablimo ma fille Cheble sukolo sera ina fereli ko puma ni fe nouveau ale bi tien fo mais abi mami la dege tien fo la Lamini Sedou ndo de non kolongwa ko ngaba ne ko ni ndado mais c'est quelqu'un que je respecte. Moi je le connais. Et tu le connais? Ka do fo ka dona kari. Moi je le connais pas mais je le respecte. Je le respecte pour son sérieux, pour sa franchise. Abi tien fo ni nya fi ngo ba don ne ka do te bié de je le connais il y a plus de 20 ans. Domi ikatel bina Mali kono no yela mala ka ke Orange olu de a cadre folofolo Orange cadre folofolo olu de ouais oui mon premier contrat Ikatel c'est lui qui a signé donc tu as un contrat à Orange depuis plus de 20 ans et Dieu ne bo kalama kabini Dieu ne mana jega fola ne ka contrat bi depuis qu'il n'a pas quitté le pays Bobo. Kabini Dieu donné ma boîte pour Modougou, moi j'ai un contrat là-bas. Là on va te convoquer en conseil. De quoi? De discipline. Et toi tu n'as rien compris.
ami wele Marisimon fe mami bisna ka ko nyebo o te dabayi amanda do o jago parce que o to jelinde ni wuye sebenye anye mi mo 27 septembre kono yelema horonya do daba to marane bin daga do ni woni sebenye ango mi ma la sirène parce que ba no jamu wage ni nya ka sebenye jamu wage ko akoke ko juguya o de binani nege boye ni ye hakem meni be atale me beretige ni muso indo ade ko binta semega binta ani kurukuru ka karla nywana aye duguma sira chewo esedu wala binta semega kelenge ndo ha iye ko jugu ke bide mun ko jugu ngo se wala mini jatigi muso okunye kunu ye okunye kunu ye aiwa Sebenigala ko akoni ya takalaje ngalo ale de bi sangame boli ni kinya wulila klekele aba talo ni ngata fripi ako fe minye megeta commune rural o de bi kulukoro kofo kulukoro dugu mi be no ye chen muso ngoni atara kataba mauna na masumale ma katu ka chige yoro anuski yoro ndarakula sebenigala ko akoni ya takalaje abi wati jambo dugu mugambe munumbe megeta commune rural konana dugu muga imbe ni muso kele imbe nywana muso bangana do ukomi ma binta semega kelen de dorede atara duguma usigile de soro u hakilite kola wati mi ka dugu kuru kara bela jele de kori ka titiri boala ka fokwata do abo deke ana unde nywana jagowa ene mi nyini da sebeni ma ne ka de ko dugu kana tangalo na mana Sebenigala ko akoni ya takalaje ni binta semegai ati sira ajati tige akari yale do o ye kariya dai sebenigala ko ani kulukoro ka upme nywana kelemina kelengwo ni dagwera la tribunal la sabula feminye madama doye atara kata dugu yere bela jele kori nga madama do olu de koloka gelala opma mbaw ke ka to ladi yoro wori bagun asna ka ire morku wulite chenje bijigi shima bijigi nega bijigi ku ka yoro joli damna sebenigala ko anana hectare nani ko lala ka sola hauta bado jola ma min be no be no luka yoro ma yo dode o de demba fane badara alu jara Mohamed be janguma lasina traore gurondaw ali brema jara gurondaw duwe gurondaw kilinge gurondaw ile de kona o fona be ka dal so jori jugodi ateb magoa abe sigoro de bena kulkuruma Sebenigala ko olu de ku tati blati olu ka dugukolo mimbe no ye parcelle numéro be sebenigala ko papier diru ma merife beguma bela jele ya kula don afo ye usigiro ye nga binda de nana kilega ble fe kana yoro bela jele kori olu yere mimbe no olu kolo ka gele aye koko wile olu tala ninga so belebele ba jo kono hectare nani Sebenigala ko akoko uyata adatulula ka da jabala sigi ka fo ubita ubisegi dongo do binda koni abi pumalangolo de fuye binda semega abu munumunu awu yere nana ifurate ni ngoina opma utara ko da bogo jenega sebenigala ko feminye marskalo kileta anikele kulukoro o tribunali mimbe o ye jabi boka bi binda ijote kelela sebe mayi bolo iye joli minge joli langolo do abi fonne ma occupation sans droit ni titre opma feminye yoro ya kanga chi o yoro ni be tribunal mawye papier dini manunuma kasla ka bulldozer dauka utara kata bulldozer do binda ka barakelona nuko wow uye warche ka be kare ka bo sebenigala ko akarle ka bo opma bela jele ko ni nzagina ika yoro tigiyala binda ko ni tiga kura ka bo ko la tanjugala sebenigala ko yendoro de goy dugu waraw be feminye dugu duru banyangoy binda yele kelembe ka dugu bela jele mine hali kaburu do ni binda ya sora ba kori feminye kaburu abi tracteur do ala ni ngani dugu lo dakenya ka fere sebenigala ko akoni ya takalaje feminye dugu mawi olu dimine be bunta ko fo kata fo kwa tote sabula ma chama be minye Sidi Traoré yere ale ye dugutigi ka conseiller o yere pume ko inde nyefe sabula femme ye binda ya bina mawka sebenigala ko akoni ya takalaje dugu min fene be no ye feya 800 hectares kemeshegi ayo daraki olula akeme ko mino lula sebenigala ko hectare keme shegi binta semega kelengele me ko ndarakula wa sebenda bologoy dugutigi ma yoro dama meri ma yoro dama de rezo jugu do de ba bolo na ya ka yoro ndaraki abita titiri langolo do wala opma kanisigi polisu ni gendarme abi soro ko ta wala abita sécurité privée ta marfa de bolo ni mami ngarala ubi baga ni marfay sebenigala ko amedo mina kobi ni muso ngoni ni jahadi bi wuli dugugolo ko la malila ni muso ndo de sabula nywana kokolo ngelate anywana
janfa jite a ɲɔgɔn na dugukolo namaratɔ tɛ ayiwa ko f'i ye n ko an jatigimuso don a jatigimuso kɔrɔ don ayiwa kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ la sirɛni kɔnɔ a ka bi boli la nin tɛ maa jatigi ye sa Binta i yɛrɛ ɲini muso in na koyi hali ni nin y'i sɔn i jeli sɔn i ba la koyi maaninfin hakɛ b'a nɔfɛ i tilala sa wa n tilara i bolo don terejugu i tilala Joël Cissé ne bɛ n keleku n bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le témoin chéré o don min ye sɛbɛnnikɛba a tɔgɔ de ko Amadou Keita Joël Cissé i k'a dɔn fanga min ye ɲinan fanga ye a bɛna fili bɛɛ da kan se bɛ min ye walima mɔɔ bɛ maa min fɛ i k'a dɔn jamanadenw k'o sugandi o ka kɛ masakɛ ye Joël Cissé i k'a dɔn san 2022 o de fɔra mars kalo k'a fɔ Mali président kura a bɛ sigi camancɛ fanga a bɛ tɛgɛ ko ka bɔ baaraw la ni ka wala sɛmɛ Joël Cissé n'a ma ɲɛ k'a fɔ kuma fɔlen don yelen bɔlen bɛɛ yelen fila baara ka manamana Joël Cissé i k'a dɔn ayiwa a yelen ninnu u ɲɛ ka di kosɛbɛ a ko i k'a dɔn fanga kɔni min kɔni ye awa Mali jamana ye fanga kɔni a bɛ sɔn ka yɛlɛma Segu va fɛ i kana Segu la dɛrɛ a ko fanga bɛ yɛlɛma Segu Joël Cissé i k'a dɔn ni fanga yɛlɛmana Segu a bɛ taa kule k'a bɔ n k'i ɲininka maraka la Joël Cissé i k'a dɔn kamalen fila a bɛɛ sifin nin bɛɛ lajɛlen sɔmin kelen don hali n'o y'a sɔrɔ kelen kɔni m'a ta fɔ fɔlɔ a ma sɛbɛntiya ni k'a jira nka ɲɔgɔnyew ani kuma minnu bɛ sen na Joël Cissé a b'a jira k'a fɔ fɛn dɔ kelen bɛɛ a ko ayiwa meeting ba dɔ kɛra kɔsɔ in na meeting u k'a ma ko plateforme mouvement politique Joël Cissé i k'a dɔn o bɛ wele da ko fɔ a ko i k'a dɔn awa min ye sanga ye ani i k'a dɔn awa yɛrɛ jira o ko caman bɛ sen na Segu kɔni ni marakala fanga t'o jɛ a ko Segu jamana min ye Segu Modibo Jara ye o ye maa dɔnnen kɔrɔ ye fanga ɲini na min ye Muntaka Tall Futakakɛ o ye o lakodɔnnen bɛ fanga ɲini na Joël Cissé e k'i cɔ sa e ta ko tɛ sa min sɛbɛnnikɛla min fɔ i cɔ k'o fɔ sa merde wayi tu m'énerves n'o tɛ Segu Modibo ni Ba Muntaka ça c'est vieux non d'accord ji de bɛ suma Joël Cissé o maa kɔrɔ fila i yɛrɛ ka kuma na olu k'i bɔ a la min ye an yɛrɛ denkɛ Mahamadu Igor Jara Mahamadu Igor Jara k'a bɔlen bɛ min ye Seydou Kulubali o fana k'a bɔlen bɛ nin kamalen fila bɛɛ lajɛlen marakala ka den ye wolo ka mɔ marakala Joël Cissé nka sebabu ye i k'a dɔn k'a kɔrɔtalen bɛ kosɛbɛ hali n'o y'a sɔrɔ kelen ye fanga kɛ ka kɔrɔ n'o ye Mahamadu Igor Jara ye sabula a ye minisiriya kɛ jamana kɔnɔ wo misɛnninw ani politiki a dibidibiw ale ye caman dɔw la wa a delila k'i fili kɛnɛ yɛrɛ ka koyi ka masakɛya ɲini sɛbɛnnikɛla ko an bɛ don min na ko bi min ye Soumaïla Cissé Ala k'a hinɛ a bɛ n'a fɔ o tiɲɛ o bɛɛ lajɛlen bɛna ta ka d'a ma o de kɔni bɛ dibila awa sɔmin kelen don la sabula ale ka jɛkulu min ye meya ye Joël Cissé i k'a dɔn o laban o de bɛna ferege ni ka t'o bila i k'a dɔn IRD kɔnɔ o ko yɛrɛ kelen don ka ban Joël Cissé nka IRD m'a fɔ fɔlɔ i k'a dɔn a yɛrɛ m'a fɔ n bɛ kɛ candidat ye n bɛna fanga ɲini i k'a dɔn IRD jɛnna n'a ye walima IRD ka candidat ye Mahamadu Igor Jara o ma fɔ nka sɔmin kɔni kelen don ayiwa k'a fɔ a mɛn o mɛn n'a ma ɲɛ kɔni ko Mahamadu Igor Jara b'a kanbɔ i k'a dɔn a bɛ sɔn k'a kanbɔ IRD de kɔnɔna na politikimaw dun ka janfa n'u ka takili tɛ ban Joël Cissé n'o bɔra yen sɛbɛnnikɛla ko a ko i k'a dɔn cɛ wɛrɛ bɛɛ min ye ayiwa Seydou ye o fana i tɔgɔma ye i tɔgɔma Seydou Kulubali ça c'est bon ça c'est bon moi je suis vraiment confus nana ka na an sɔrɔ nin ko in na e bi tɛ an ye nin ko dilan k'an to yen fɛ kaso la a bɛ politique kuma kɛ politique dama anw ye maa dama min wuli ka bɔ directeur la k'an to yen o de ka ca an ye maa dama min bila jɔyɔrɔ kura la k'an to yen o de ka ca Joël Cissé nin ne ye Mali yɛrɛ ye i tɔma min ye Seydou ye i k'a dɔn Kulubali marakala ka den don Joël Cissé a k'i k'a dɔn sebaba ye ale yɛrɛ weleli ni kana kɛ awa kɛnɛ kan Joël Cissé i k'a dɔn jamanadenw de ye i k'a dɔn u makarila ka jateminɛ kɛ ka taa kana Seydou Kulubali min da ye sira ye Joël Cissé i k'a dɔn politiki maa tɛ jamana in kɔnɔ a ma min dɛmɛ Joël Cissé i k'a dɔn k'a daminɛ kabini Alpha Umaru Konare tile IBK tile ATT tile politiki maa fɛn o fɛn bɛ yen min bɛ député ɲini o
min bɛ wuli ka jɔ ɲini ale b'i dɛmɛ n'a bolola nafolo ye nka a tɛ tɔn na journaliste Seydou i k'a dɔn sɛbɛnnikɛla ko nka ni tɔn min gɛrɛlen bɛ ɲɔgɔn na kosɛbɛ ni olu bɛ sɔn k'u boloma d'a kan o ye Adema ye. Attention ko Adema wa awɔ ba cɛmɔgɔ il sera candidat en votre main. Ouais, mon père. Il y a ton petit frère de Ségou. Qui? Dramane Dambélé. Il est de l'Adema. Mais est-ce qu'il est candidat? Non, mais j'étais primaire de Biké Ademana. N'oublie pas, il y a Abdel Karim Konaté. Il est présidentiable. Oui. N'oublie pas, il y a Moustapha Diko de Douaza. Et il y a quoi? Yaya Sangaré Yanfoula. Yaya Sangaré de Yanfoula. Yaya Sangaré ne Dogoni. L'ancien ministre de la Communication. Oui, ok. Oui, je vois. La démarche est regorge de cadre. Il y a Mamadou Tchemogo Traoré. Ok. Bon. Alors, tout ça là. Il peut aller maintenant faire revivre le RPM ou bien faire partir d'une drogue d'idée. Asma. Asma fait partie. Quel n'a parti ça? C'est moi Iber Beminguna ça. IDD. Eh, au t'es parti. Au quoi il déo? Kafo quoi? Na tarai. Ni do matara Ademana. Ubafa. Na tarai IDD. Na tarai mama fa ya reva. Voilà par exemple. Asidi il doit regarder parti là. Ça va mina jara parti UFD. Maître Sagoulouba. Domena Doujeka. Akata UFD là. Jose du Semenegala ko. Akika do sira tigi. Jose Seydou ka do ma chama ngoni ngo bil hak. Sabula jamana ma kala ne minnu dati politique la ani jamana nafolotigiw seba bɛ minnu ye. Olu bɛɛ lajɛlen ko anw ni jɛn jɛra yɔrɔ jafɛ. Ni nin kɛra jamana kuntigi ye nin bɛ se ka Mali dilan. I k'a dɔn o fana bolo maana bɔlen don marakalaka den don. Sɛbɛnnikɛla ko fanga kɔni n'a ma ɲɛ k'a bɛ taa Segu. Jose Seydou k'a bɛ passer kunna fo marakala. Jose Seydou anw da kɔni ye hɛrɛ da ye. Kana ɲinɛ dɛ Segu a aussi un autre potentiel candidat. C'est qui? Amadou Aya Sanogo. L'homme de la loi d'entente nationale. Amnesty. Il se prépare. Abil Laveuna. Procès ingirina chokomi ka ko mondo kata dai. 2022 la bendodo. Aywa, baje. Akeme ka versi kura usa. Sur la soutenu mbolembe. Nana Madjagé, il va démissionner de l'armée pour être candidat. Ça c'est ngota nyoko. Ala kanachi. Ala kanachi. Aya Magadi Halisa oui. Non, toi aussi. Ça, ne me fais pas parler. Il va faire qu'un blague moi de là. Je parlerai pas. J'ai pas dit le contraire. Jean disais vous. C'est qui parle une heure d'Ougala. Balma Yorodia. Allah. Manu. Abarga Alanti. Ningui. Ma regarde blade. J'étais déstabilisé. Mais pas carrément. Mais j'étais. Parce que j'ai absolument rien à dire. J'ai wati dafara. Nimblaya. Je sais wati naka wati masi. Bita amba blaya. Alors. D'abord tu vas bita amba blaya. Awo. Sana nga nko do nyana anada alislamu kuloka ka fo fɛn min ye nɛgɛlakaw ka misiriba misiriba in kɔni an yɛrɛw y'an débrouiller misiri kɔni jɔra